bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kènèba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye mai kalo tile 26 23 san 2026 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Wala ye tilegan in na jɛmukan an b'ale wele ko kɛnɛ kan kibaruya minnu b'an bolo bi o bɛna taa n'an ye wɔlɔfɔw fɛ yen
biennale amto Kènè kan narakaw sara ka baara min kɛ k'o da maaw k'o yira maaw la min ye an yɛrɛ fɛ yan sa ale ni an ka marabolo kɔnɔna na fana kibaruya minnu bɛ an na olu di maaw ma baara minnu bɛ ka kɛ nin waati na minisiri Wage fɛ n'o ye général de corps d'armée bɛn ni kɛnɛya ɲinini na a bɛ se ka sinsin cogo min an n'an da don nin kumamisɛnw bɛɛ lajɛlen na fala ye tilegan in na. Tilegan in na an bɛ taa min ye diɲɛ seleke naani bankun kan conseil de sécurité ale ye baabu dayɛlɛ nin kalo in tile 20 ɲɛfɔli bɛ se ka k'a ye cogo min na bɔliya minnu bɛ sen na ale ni maanifinw ka lakana ko AES jamanaw n'o ye Mali Burkina ni Niger ye fala ye olu wasa don an ka lasigiden bɛ New York kaw fɛ n'o ye Isa Kɔnfuru ye Masina don a kana digi la dɛ nin kelen ti bɔ Kayi ni Masina ka ye on petit ninu Isa Kɔnfuru a ka kuma daminɛ na a ko ko a bɛna na jis dafɛn minnu sɛnɛ kan o ye k'a yira AES jamanaw kɔnɔna na baara mun bɛ sen na bi wulikajɔ ni cɛsiri min ye Isa Kɔnfuru ye diɲɛ seleke naani ka kɛnɛ in kan n'o ye conseil de sécurité a ye baabu ta foli ni tanuni k'o lase bɛɛ ma a ko bi ale bɛ ka kuma ta nka a tɛ k'a ta Mali kelen tɔgɔ la diɲɛ seleke naani maaw k'a dɔn k'a fɔ ale ka baabu in tiɲɛ don ale ye Mali lasigiden ye New York kaw fɛ yen nka Burkina Faso ni Niger ni Mali olu sɔnna san 10 degun kɔfɛ Bamanankan ɲuman wale ka ko hukumu kɔnɔna na k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na taabolo belebeleba saba la wolomasiri tabaw ka ko bɛ o la min ye jamanaw cɛ sira ɲɛbɔ ko bɛ o la ani yiriwali ko nin jɛkuluba saba in ni jamanaba saba in u y'a yira fana k'a fɔ ka dugudenw ka ŋunanfan ye kelen ye u bɛɛ lajɛlen talen don ngɔnɔ ma maa minnu fɛ o ye Bamanankan ɲuman wale kɛbaaw ye Isa Kɔnfuru ka laseli la a y'a yira sa k'a fɔ ko duguw ka dɔgɔ nin jamana ninnu kɔnɔna na Bamanankan ɲuman wale kɛbaaw mun ɲɛ tana kɛ dugu min dugudenw ye don o don yɔrɔ kari don o don maa fa don o don maaw de bɛ bɔ u nɔ na wa min ye baara batokɛyɔrɔw ni diinɛ batokɛyɔrɔw ye k'olu bɛɛ lajɛlen filenkolon ci kalankɛyɔrɔw ni sɛnɛkɛyɔrɔw k'olu danganamaya min ye bagan mara yɔrɔw ye k'olu bɛɛ lajɛlen fana don ngalamana ka baganw suɲɛ ka taa n'u ye Isa Kɔnfuru ko maa wɛrɛ ti ka nin kɛ koyi Bamanankan ɲuman wale kɛbaaw u ɲɛ tana ye dugudenw ka lafiya yɔrɔw ye dugudenw ka baarakɛyɔrɔw ye sira minnu bɛ yen taji bɛna sira minnu fɛ balo bɛna sira minnu fɛ maanifin yɛrɛ magoɲɛ siraw k'u kɛlen don k'olu minɛ ko yaasa o ka ban sa n ye AES ye ale nana sigi taabolo saba yiriwali kuntalajan k'o sigi sen kan dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min jamanaw tɛ sira ɲɛnabɔ taama n ye wolomasiri tabaw ye k'o fana fara a kan a ko ko min ye conseil de sécurité yɛrɛ la yan Mali tun ye nin kuma in fɔ ka hakililajigi kɛ sa AES ale kɛlen don k'i fanga kɛ kelen ye Isa Kɔnfuru ko nin wulikajɔ in nin cɛsiri in k'ale yɛrɛ hakili la nin fɔra nin kɛnɛ kelen kɔnɔna na yan k'a sababu kɛ min ye wolomasiri tabaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye jamana saba in kɔnɔ kumakanw ye kelen ye wulikajɔ ni cɛsiriw ye kelen ye nka bi min ye Bamanankan ɲuman wale kɛbaaw ye nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ muso tɛ to den tɛ to fali don o don fali min ye maaw ni kɛnɛ karabali ye Isa Kɔnfuru ka laseli la AES tɔgɔ la a ko fo taabolo ka yɛlɛma nkalon ani kajibina nkalon min ye kuma jatigintaw ni kuma minnu ko ma kɛ cogo min na k'o lakaliw bɛ sen na bi maa minnu bɛ k'olu fana kɛ sa k'o ti maa wɛrɛw ye koyi kunnafonidila minnu bɛ yen bi n'olu sigilen don ka o baara bɛɛ lajɛlen bɛn o ma ko fɛɛrɛ ka ɲini o la AES jamanaw ye welewelemada kɛ sa k'a yira sa k'a fɔ
bamajwal juga wale ka ba ta tabolo mi yoni asingna ma dondolo mi yoni ye kuna fundi gafo fe o fana ka konfo ka ta se adana isa konfuru ko kale ni sojale do kenenga ko sabula bingali mi taraka nyesi malima mi ye conseil de sécurité ale yɛrɛ jɛra k'o kɔn fo k'o bɔ dogo la k'o kɛ sɛbɛn ye o la sa ayɛsi jamanaw olu bɛ wuli ka jɔ min na bi o ye nin sigida ninnu bɛ se ka lafiya cogo min baara kɛcogo bɛ se ka yɛlɛma cogo min maaw n'u bolomina bɛ se ka lafiya cogo min ko nka k'a bɛ min ɲini maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kibaruyaw di maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ la minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fɛnw fɔ o tɛ fɛn minnu kunna o t'a ɲɛdɔn ko fɛɛrɛ ka ɲini o fana na min ye isa kɔnfuru ye a ko min ye siɲɛsirike naani yɛrɛ tɔgɔla jɛkuluba in ye ko a b'a dɔn k'a fɔ ko ayɛsi mɛ kalo tile 15 a kun ye a yira sa k'a fɔ ko laseli dɔw bɛ a bɛna na olu kɛ wulikajɔw ni cɛsiriw senfɛ a ye laseli kɛ sa k'a ɲɛfɔ conseil de sécurité yɛrɛ la a ka baaraw bɛ kɛ cogo min ye avril kalo tile 25 bingali ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ malidenw sɛgɛnna cogo min malidenw tɔɔrɔla cogo min ko n'a ma ɲɛ conseil de sécurité y'o kɛ wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra o la mali wolomasiri tɔgɔ bɛ baara min k'o la bi min ye mali n'u dɛmɛbaa jɛkulu bɛ ka baara min k'o la ko diɲɛ ka nin ɲɛ cogo kan dɛ n'a ma ɲɛ ko bamajɔlen juga wale kɔnnen don a ka yira diɲɛ maa na k'a kɔni dugudenw de ka degun baraka ka bon a ko la kosɛbɛ sabula olu de kɛlen don zanni kelen kelenw ye n'an bɔra yen fala ye an bɛ taa senukaw fɛ yen senu wolomasiri tɔgɔ ka dagayɔrɔ min bɛ yen n'a fɔ ma ko base aérienne 101 o kɔnɔna na sa kunasini alamisadon ni kalo tile 21 dulati terrain kura min bɛ olu fɛ yen k'a fɔ ka dulati terrain o la kurakurayara min ye base in yɛrɛ kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw bɛ yen o la sa base yɛrɛ ale yɛrɛ ko ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye base aérienne numéro 1 fala ye colonel Ablaye Jakite ale tun bɛ kɛnɛ kan wolomasiri taba minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ko hukumu kɔnɔna na olu fana tun bɛ kɛnɛ kan an dɛmɛbaga minnu bɛ yen n'o ye rusilakaw ye olu fana tun bɛ yen minnu y'u bolo don u jufɛla ka se ka nin baara in kɛ taari 2 min ye mɛtiri 600 o de dilanna kɛnɛ in kɔnɔna na yaasa cogo min na farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka sinsin cogo min yɔrɔ minnu tun bɛ yen n'olu tiɲɛnen don n'o ye tribune ye u y'olu dilan ɲɛgɛn 6 dilanna magasin 2 vestiaire n'o ye ndolatilaw ka lafiya yɔrɔ ye fala ye u y'o fana 2 o dilan min ye siso ye siyɔrɔ 2 u y'o fana dilan nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra mali ni irisilakaw ka bololi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na wa min ye irisilakaw ye u ko k'u tɛna danni ma sabula min ye base in kɔnɔna na u b'a fɛ maaw ka lafiya lieutenant colonel Mohamed Sangare ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan a y'a yira sa k'a fɔ ko nin b'a yira k'a fɔ ko irisila ni mali ka bololi ɲɔgɔnma ko nɔgɔ tɛ a la wulikajɔ ni cɛsiri taabolo caman fɛ ko nin b'o o ko fɔ farikolo ɲɛnajɛ fala ye ale bɛ kɛnɛya ko fɔ wa a bɛ sijan di a kɛbagaw ma o la sa irisilakaw ko k'u tɛna danni yɛrɛ dɔrɔn ma ni ala sɔnna a ma baara wɛrɛw bɛ yen o ni mali na jɛ k'o kɛ yaasa min ye bolo ɲɔgɔnma in bɛ se ka sinsin cogo min mɛ kalo tile 21 san 2026 sente kɔnɔna na minnu bɛ gɛri kalanso la fala ye olu taara ye u ka ɲɛmaa o ye maa min ye sa n'o ye école de guerre ɲɛmaaba ye o ti maa wɛrɛ ye o ye général de division Umaru Dawu ye nka n'i m'a fɔ baron ale ti ye baron a nana ni nin maa kofɔlen ninnu ye maa minnu don sa sɔrasi ɲɛmaabaw olu de bɛ sen na kalan na école de guerre kɔnɔna fala ye jamana 9 ka fara mali kan olu bɛɛ lajɛlen ka sɔrasi mafalenw bɛ an fɛ yan ni école de guerre in na lajɛ in senfɛ sa CNT kɔnɔna na u ye taasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ye degun sɔrɔ nin waati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la général d'armée Sadio Kamara min ye taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra ale ye minisiri min tun b'an ka wolomasiri tabaw kunna ale ni kɛlɛkɛlakɔrɔw olu ka ko kuma kɔnɔna na sa Maliki Jaw a ko nin don ye don ɲɛnama ye min ye école de guerre maaw ye maa minnu kan ka jɔyɔrɔba ta wolomasiri tabaw ka gun kan u ka fasow kɔnɔna na ni mali kɔnɔna na olu kana olu ka baara kɛcogo la CNT kɔnɔ k'a bɛ se ka fɔ ma ko ye ko ɲɛnama ye min ye kalanko ta na sira fɛ faamuyaliko ta na sira fɛ baaraw bɛ kɛ cogo min sariyaw bɛ ta cogo min sariyakisɛw bɛ sigi sen kan cogo min a y'i ɲɛda a y'i da don la k'o ɲɛfɔ waleya ninnu bɛɛ lajɛlen tan ni bonyali taara ka ɲɛsin général d'armée Assimi ma fala ye ale min y'a to nin waati na sa école de guerre in sigira sen kan mali kɔnɔ yaasa ka se ka dɔ fara an ka wolomasiri tabaw ka ko taabolo kan tile kelen in kɔnɔna na fana min ye école de guerre maaw ye fala ye u ni CNT maaw ye baro sigi kɛ CNT yɛrɛ ɲɛmaa dankan fɔlɔ n'o ye an bɛ Fune Malimada nin ye ale fana y'an ka jamana magisiraba ye ale
ale sam président hakɛ ka tɛmɛ o wa silima fana a y'o fana ɲɛmaya kɛ Amey ale tɛ maa dogolen an ka jamana kɔnɔ a ye ɲɛfɔli k'u ye sariya yɛrɛ ye mun ye sariya bɛ ta cogo di a bɛ don CNT kɔnɔ cogo di a baara bɛ kɛ cogo di u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni sɔrɔdasi mafalen ninnu ye o kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka CNT yɛrɛ baara kɛ cogo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a mɛn a kɛra f'i ka taa kɛnɛ kan CNT ka plénière dɔ u bɛ kalata kɛ cogo min na n'u ni ministre bɛ ɲɔgɔn dala minɛ cogo min na ka kow sigi sen kan o kelen kɛra nin sɔrɔdasi ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna u yɛrɛ ɲɛ baara kɛ cogo y'a ye ka tɛmɛ kuma tɛmɛnen kɔfɛ CNT kɔnɔna fala ye kununko i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali nin waati laban in na a fɔra ko min ye polisilakaw ye ko k'olu yɛlɛma k'u kɛ finitigilakaw ye n'o ye sɔrɔdasiw ye sapeur pompier olu fana ka yɛlɛmali bolo fɔra olu dun n'i y'u ka ko ta k'a jateminɛ fala ye sɛbɛn minnu bɛ olu kun kan o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ a bɛ f'olu ka yɔrɔ ma ko direction nationale ni dun ma ɲɛ wolomasiri tɔgɔ ka kun a bɛ kɛ direction générale de ye o yɛlɛma min kan ka kɛ sa o sɛbɛn fila sapeur pompier tɔgɔ la ani polisiw tɔgɔ la Dawudu Olu Mamedun ale taara o ko kuma kɛ kununko CNT la min ye CNT maaw ye maa 124 bɛɛ lajɛlen jɛra ni sɛbɛn fila in ye ko k'a yɛlɛma k'a k'a ye joona direction générale de la police direction générale des sapeurs pompiers n'o ye protection civile ko k'a sigi sen kan sɛbɛn in ale kɔni tɛmɛna kununko wa a bɛna tigɛ sa min ye sɔrɔdasilakaw ye u ka gun ka nana bi polisiw bɛ jata fɛ sariya ko ta nasira fɛ u ka baara kɛcogo u ka mara kɛcogo n'u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo a bɛna na kɛ kelen ye CNT ale ye o yamaruya di n'an bɔra CNT kɔnɔ fala ye an b'an kunda minisiriso min bɛ bɛn ni kɛnɛya sinsinni kan an ka jamana kɔnɔ o minisiriso kɔnɔna min ye général de corps d'armée Ismaël Wage fɛn mun sigilen don sen kan sa fasodenw yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u ka yiriwali baaraw kɛ n'an b'a fɔ ma ko malidenko i yɛrɛ ka dugu i ka kabila i ka sigida i ka kin aw b'a fɛ ka mun kɛ yiriwali ko ta nasira la gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni o ye o la sa Banque mondiale ale musaka dɔ bɔ ka di o baara in kan ka kɛ Kidalikaw fɛ yen Tumutu bɛ o la Tawudeni Nara Ɲoro ani Kayi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in sen fɛ minisiri Wage ka kɛnɛ ka fala ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ni miiriya minnu sɔrɔla jamanaw duguw kɔnɔna na sa o ye 193 ye nka min ye 187 ye o de taara o bɛna don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ko ta nasira bɛ o la min ye kalanko ta nasira bɛ o la ka taa se kuranko ma ale ni sɛnɛko ani jiko sigida lakana min ye bagan mara ye ani yiriwali kuntalajan nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la ani maraboloko nin waleya minnu filɛ nin fala ye aw yɛrɛ de ka dugu b'a sugandi maa tɛ taa fɛn fɔ dɛ dugudenw de b'u sigi k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ anw fɛ yen an b'a fɛ ka kɛ nin waati na nin musaka de bɛ don a la u bɛ taa kiimɛli kɛ k'a jateminɛ ka sɔrɔ k'a lajɛ a baara bɛ kɛ cogo min na teliya la sabula kɔrɔlen an kun bɛ mun ye u bɛna dɔ b'a fɔ k'an bɛna pɔnpe se aw fɛ yen u b'a fɔ k'u bɛna ekɔliso 2 jɔ u bɛna k'u bɛna dɔgɔtɔrɔso 2 jɔ sisan u bɔra a la aw yɛrɛ de b'a fɔ aw ka dugu mago bɛ mun na baara bɛ ka kɛ ten de Ismaël Wage ale ka minisiriso b'o kunna Wage a ye jɛkulu fana bisimila fala ye bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na min ye Sherifu Mohamed Ousmane Ag Mohamedou nin ye ni ale yɛrɛ CNT maa ye ani professeur Yunusa Ture olu bisimila la k'olu ka jɔn n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye Assimi ka kuntilenna Assimi ka baara kɛcogo ani Assimi bɛ ka baara kɛcogo min na k'olu ta o ye minisiri y'u fo u ka miirina na k'a yir'u la sa ka fɔ sa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun b'u bolo ka se ka nin baara ninnu kɛ jamana ale ka basigi ni bɛn ni kelenya kɔnɔna na dɔ bɛ se ka far'o kan cogo min ale na u dɛmɛ o sira fɛ a y'a ɲini u fɛ fana k'u jija min ye kabilaw ye sigidaw ye u k'u fɔ k'u bɛn i n'a fɔ Assimi yɛrɛ kɛlen don k'a laɲini cogo min na yaasa an ka jamana kɔnɔna na basigi o bɛ se ka na cogo min DGCC maaw fala ye u ko bi sɔgɔmada in na min ye taji ale donna an ka jamana kɔnɔ tuguni min kɔni ta in donna fajiri waati u y'a yira sa ko citerne 636 ani 36 ko o de donna fajiri waati Mali jamana kɔnɔ citerne ninnu sa u bɛɛ lajɛlen kunbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔkaw fɛ yan min ye wolomasiri taba olu de y'u dɛnɛ ka na n'u ye taara bila douane ale kuru kɔnɔna na yanni sɛbɛnw ka daw la ka se ka taa nka bi maa caman bɛ ka tajiko gɛlɛya fɔ dɛ fala ye tajiko gɛlɛya kuma bɛ ka fɔ hali kununko sɔrɔ an t'o sɔrɔ an ɲɛ bɛ aranjanw jɔlen na essence yɛrɛ nɔfɛ nin min nalen filɛ nin o na fisaya o ko la kosɛbɛ sango min ye Nizɛrikaw ye olu ka tajitalaw dɔw tun y'a yira k'olu t'a fɛ ka na Mali kɔnɔ fala ye
Niger jamana ɲɛmaaw bɔlo kalama u y'u ɲangi wale ɲangini kɛlen a yirala fana k'a fɔ ko Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ olu yɛrɛ de kɔni bɔra tajita ko la pewu Niger pewu a jago ko olu tɛgɛ furanna ka bɔ a la pewu a nana kɛ taatɛmɛnɛ sisi tɛ bɔ ɲɛmaaw y'u ka décision ta jura ninnu farala ɲɔgɔn kan fala ye ka taa yafa deli bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna k'a fɔ ɲɛmaaw ye ko tiɲɛ don olu kun banna ka na Mali la u y'u ka kun n'u ka daliyaw fɔ ɲɛmaaw ko u y'a mɛn ni Ala sɔnna ma u bɛna n'a lajɛ ka kɔmasegin d'u ma nka u ye yafa deli min kɛ nin ye ko bɛ sɔn ka na ni sɔnɔgɔyaba ye a ko la Niger taji juraw minnu b'a ta ka na ni a ye nka min ye taji nalifo fana ye Mali kɔnɔna yanfala ye Niger jɔyɔrɔ bɛ ka bonya a la kosɛbɛ nin waati laban in olu kɔnɔna na minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna i b'a dɔn k'a fɔ ko laadalatogo olu tɔgɔla don sigilen don an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na sa minisiri Mamu Dafe kintigiw ale ni dugutigiw a y'olu bɛɛ lajɛlen wele u ka ɲɛmaaba sa n'o ye coordinateur général Seydou Sangare an yɛrɛ ka sogonikɔ dugutigi commune 6 coordinateur ka dugutigi ale yɛrɛ welela kɛnɛ kan don gɛrɛngɛrɛnnen min bɛ sigi sa n'o baara kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ maakɔrɔw tɔgɔla don na kabilatigiw tɔgɔla don na ale ni maamafalenw tɔgɔla don na u y'a yira sa k'a fɔ ko sigili sen kan sen ta min ye faso yɛrɛ danbe kɔlɔsibaw k'olu fana baara kan ka kɛ a ko sen fɛ faso bɛ se ka sinsin cogo min na ka yiriwa minisiri Mamu Dafe a y'a ɲini u fɛ sa u k'u jija u ka kɛ bɛn ni kelenya sinsinba ye u ka sigidaw la baara minnu bɛna sigi sen kan n'o ye danbe kɔlɔsibaw ye olu fana ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ se ka maaw fɔ k'u bɛn k'u kala ka sigi u ja kosɛbɛ o la sa minisiri y'a ɲini dugutigiw fɛ fala ye u yɛrɛ ka wuli ka jɔ bonya a kana kɛ dɔrɔn olu tɔgɔla don in hukumu dɔrɔn kɔnɔna na o ka kɛ dɛ an ka danbe an ka maaya an ka maanifinya an ka adamadenya n'an ka sinankunya k'olu don ba la u k'olu k'u taabolo ye baara min na sigi sen kan a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tun ye a ɲɛbila kuma fɔlɔ ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa don fédération malienne de football ye ale kɔnɔna na fala ye kuma min fɔra ye kunun ko maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. fala ye tile 30 sɔrɔlen kɔfɛ fédération ɲɛmaaya la min ye Mazu n'u b'a wele ko Baba Sise ale ko sa ko kunnafonidilaw k'u kana ko kuma b'a fɛ k'a fɔ baara talen ni bi cɛ fala ye a ko nin na kɛ laada ye kalo saba ale yɛrɛ nana walima fédération maa dɔ nana ka na ɲɛfɔli kɛ kunun na siniko ta heure 1 kɔnɔna na fala ye a y'a yira k'a fɔ ko fédération kun tɛ yɔrɔ ye han sabula fédération sɛbɛn foyi tɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ jamana sariyaw ye min fɔ musaka ko ta na sira fɛ baara yɛrɛ ko ta na sira fɛ a ko a jateminɛ maa 40 kan ka baara min kɛ ko maa 3 kun dɔrɔn de bɛ ko o baara bɛɛ lajɛlen kɛ maaw talen don Muazu ka fɔla fala ye min ye baara ye k'a d'u ma u ti ɲininka maa si t'u ɲininkali kɛ wa u bɛ sara ni sɛbɛn min ye o ti ka ye a ko sa ko ale nana sɔrɔ min ye majɛ caman de bɛ yen minnu bɛ musaka bɔ ka don fédération na n'o ye sponsoring ye minnu bɛ yen n'olu bɛ musaka ko kunna maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ndulati ko yɛrɛ kunna maa minnu fana bɛ yen n'olu kan ka mara kɛ fédération yɛrɛ kɔnɔna na ani jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'olu kan ka kow la kɔlɔsi n'a sɔrɔ fédération bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ n'a tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ minnu fana sigilen don liguw ka ko kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin bɛɛ lajɛlen majɛ bɛ a la fala ye Muazu Baba Sise ka kuma na ko k'olu nalen tile 30 kɔfɛ u ye kiimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ u ye mun la kɔlɔsi bi bi in na maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ fédération yɛrɛ tun bɛ yen o a ko min ye ko bɛɛ la jugumanba ye ale ka fɔla bi Mali balontan a tɔgɔ ka bon cogo min a mara tɛ ten han
ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka don a womisɛnw na kalo 30 tile 30 sɔrɔlen kɔfɛ baara in na ko ale y'a ye k'a fɔ ko min ye majɛ minnu bɛ yen ko a tɛ se ka lakali yɛrɛ a dɔw tɛ se ka fɔ da yɛrɛ la yɛrɛ mara yɛrɛ dɔrɔn kɛcogo ka maaw minɛ k'u mara ka ɲɛ k'o taabolo yɛrɛ man ɲi a ko fɔlɔ ye min ye fala ye fédération malienne de football k'u ka wari mara yɔrɔ banki 5 de b'u bolo u bɛ wari mara min kɔnɔ o si tɛ ko gɛlɛya ye dɛ fédération na bɛɛ lajɛlen n'i ka téléphone n'i ka fɛn de nalen don u bɛ jɛ ka baara min kɛ a bɛ to bɛɛ ka téléphone kɔnɔ wa mara yɔrɔ t'a la k'a fɔ ko nin fédération ka k'a fɔ ko nin fédération ta ye o tɛ yen n'u nana don min n'u jɛra min kɛ n'u wulila ni bɛɛ bɛ taa n'a y'i bolo a ko ale bɛna n'o falen fédération yɛrɛ fana fala ye ko don cogo ye ka na n nana dɔrɔn n donna k'o fana bɛna na bɔ a la k'u bɛna na fédération mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka carte maɲɛtigi de dilan ka d'i ma n'i nana n'i y'a dasi da la n'a ma sɔn e bɛ to kɛnɛ ma wa fana ko maa minnu bɛ yen n'u bɛna na olu bisimila u bɛna na so dɔ dilan olu ye a ko musaka ko ta na sira fɛ banki belebele minnu b'an ka jamana kɔnɔ o 5 fédération ka wari bɛ mara o de kɔnɔ k'o yɛrɛ ye majɛ ye fɔlɔ ko n'i y'a jateminɛ min ye nin waati laban in n'a ye olu ye min lakɔlɔsi banki dɔw bɛ yen olu ka miliyɔn 46 juru bɛ fédération na wari sarabaliya sira fɛ o waati kelen fédération yɛrɛ taara juru ta sa ka baara kɛ n'o ye o fana taara yɛrɛ sɔrɔ fo miliyɔn 100 la ni dun ye bankiw yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ bi bankiw bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko fédération kan ka o d'u ma n'o ye juru ye o ye miliyɔn 750 ani 60 ani 46 ye miliyɔn 750 ani 46 o ye juru ye bankiw ta fan fɛ muazu ko min ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan o ye k'a fɔ n'i ye ɲininkali kɛ aw ye nin san sugu la joli a y'a san jɔnni fɛ a resi bɛ min k'u b'a f'i ɲɛna k'o t'u bolo nka u bɛ taa sanni min fana kɛ fala ye o sɔngɔ ka ca siɲɛ 3 fo ka taa se siɲɛ 5 ma min sɔngɔ min bɛ ka fɔ sugu la bi a ko ale yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲinini kɛ k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ bɛ k'u kana n'o ye maaw bɛ sara ni sɛbɛn min ye k'a ma sɔrɔ hali bi ko ni k'i bɛ kuma k'u b'a fɔ ko k'an bɛna a ɲɛɲini o la sa ko min ye auditeur ye maa wɛrɛ ka bɔ kɔ kan ka na ko in bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka fara olu ta kan k'a bɛna n'o sigi sen kan muazu ko ale ka bureau sigili ni sisan cɛ k'olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ sa ko min ka ɲi k'u bɛna na fédération compte in bɛɛ datugu n'a ma ɲɛ ko juru de bɛ ka wuli k'u b'a bɛɛ datugu a ko fana ko min ye marako ta nasira ye n ye min f'i ɲɛna sanni feere ko ta nasira ko fédération na ko maa kelen de tun bɛ sanni kɛ ale de bɛ jago kɛ ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye directeur financier ye wa bɛɛ b'a ta a ka dabada ma a ko min ye fédération sɔrɔ ye a donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ maa 4 maa wɛrɛ da tun tɛ don a la n'o olu tɛ wa min ye sɔngɔw ye n'olu y'a bila yɔrɔ min a bilara yen maa si tɛ se ka foyi wɛrɛ fɔ tuguni ko min ka jugu nin bɛɛ ye fédération yɛrɛ ka ɲinan san u kan ka musaka min don ɲinan san kɔnɔ n'a fɔ ma k'u ka budget 2026 k'o budget min ni u ye bɛnkan k'o kan ko sɛbɛn yɛrɛ tɛ min b'a jira k'a fɔ k'o budget sigira sen kan wa ko n'i y'a jateminɛ olu ye sɛbɛn minnu ye u b'a jira sa k'a fɔ ko bureau kɔrɔ ale kɔni tun y'a jira sa ko min ye fédération ka ɲinan san musaka ye min kɛra assemblée générale la miliyari 3 ani miliyɔn 600 k'u kun y'o de ta k'a fɔ k'o bɛ kɛ ɲinan san ye ko nka ko k'a fɔ ko papier dɔ de bɛ yen min b'o yira k'o danganamaya k'o ye sariya papier ye k'o papier tɛ yen k'a sɛbɛn kɔni taara ten dɔrɔn k'a fɔ ko u bɛn'a ka assemblée générale senfɛ musakaw bɛ ten sɔrɔw bɛ ten dontaw ni bɔtaw bɛɛ lajɛlen bɛ ten cogo la wa k'o ye farikolo ɲɛnajɛ ta cogo ye mara kɛcogo ye sɔrɔko yɛrɛ ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin t'a kɛcogo ye muazu baba sisoko fana ko a y'a la kɔlɔsi fana k'a fɔ ko min ye sɔrɔ minnu kɛra baara mun kɛra k'a fɔ san 2025 yɔrɔ o banna k'o sɛbɛn jɔn foyi tɛ k'a fɔ k'u ye min dun an ye nin wari kɛ tan an ye nin kɛ tan k'a papier tɛ yen k'ale y'o ɲini ko an dun filɛ nin ye mɛkalo fana na o ye san 2026 mɛkalo ye o fana sɛbɛnw fana musaka minnu kɛra o fana ma se ka sɔrɔ ale nana faamuya sa k'a fɔ ko nin tɛ baara kɛcogo ye min ye kow ye ko fo ka u yɛlɛma fédération yɛrɛ de kɔnɔna na a y'a jira fana k'a fɔ ko fédération yɛrɛ ta ye fɛn minnu ye a fɔ ma nanzarakan na k'a ka patrimoine ni so b'a bolo mobili b'a bolo ou bien fɛn dɔ b'a bolo ko o yɛrɛ da dɔnnen tɛ maa si tɛ yen min bɛ se k'o da dɔn k'o tɛ se ka da dɔn a ko fana ko min ye san laban na baara minnu bɛ kɛ k'a jira k'a fɔ an ye nin don n'an ye nin kɛ tan a y'o sɛbɛn ɲini k'u ko k'o fana tɛ u bolo u ma se k'o sɔrɔ ko sabula k'u tun taara coupe d'Afrique la k'u y'o de kɛ k'ale jaabi a ko bɛɛ n'a ta fédération tɛ se ka to ten
fédération kan ka yɛlɛma wa olu bɛna wuli ka jɔ kɛ k'a yɛlɛma yaasa baara bɛ se ka taa senkura kan cogo min na min ye moise ye a ko hali maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fédération sigiyɔrɔma don kosɛbɛ ko olu fana dɔw fana ka musakaw fala majɛ b'a la dɛ ko orange kɔni n'u bɛnna min kan ko orange y'o sara ɲinansan ta ko orange ye fila sara ka ban saba kan o tɛ san bannen ye sa wa min ye maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ fédération yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la olu fana majɛ b'u la ko fana ko nin waati in na k'a bɛ fifa maaw fo an bɔra coupe du monde éliminatoire min na musaka min kan ka di mali ma télévision ye jaabu tali min kɛ o ye $400,000 ye k'an y'o sɔrɔ o ye droit de tv o ye coupe du monde ta ye ko o la sa ko bureau kura bɛna baara kɛ ni o ye a ko fana ko min ye welewelemada ye a b'o bila ka taa balontan dɛmɛbaaw ma an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ mali farikolo ɲɛnajɛ dɛmɛ u k'u hakili to farikolo ɲɛnajɛ la min ye yɛlɛma ye olu bɛna n'a don baara kɛcogo la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ yen bi ni u jaw bɛ ye fédération ka ɲɛnajɛw n'u ka fɛnw na fala ye a b'a fɔ o ma ko sponsor k'a dɔw bɛ yen ko juru b'u la han dɔw ka contrat banna nin y'a kalo 4 ye halisa fédération bɛ ka u majamu wa ko n'u welela fana k'a fɔ ko anw ye dɔ sara dɛ nka maa tɔgɔ tɛ se ka f'i ye ko yalaba ko nin ye baara kɛcogo o dun ka logo bɛ fédération fɛn bɛɛ kan a y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu fana bɛ fédération yɛrɛ ja ta k'a ka balontanw bɔ fana fala ye n'o ye télévision so ye k'o fana ko majɛ b'o fana na ko sabula k'o fana dɛsɛlen don k'a ka waleyaw kimɛ Ernest fana min bɛ maillot di an ma fala ye ko gɛlɛya bɛ Ernest la dɛ Ernest ka contrat san 2024 a lakurakurayara ka san 4 d'a ma o san 4 ko n'i y'a jateminɛ bi k'a fɔ ko o kɔnɔna na euro wari 60,000 euro wari 60,000 ko Ernest ko a b'o o de di k'a sɔrɔ fosi t'o la nka min ye anw yɛrɛ an bɛ 20,000 euro wari 20,000 don minɛn na a fɛ jagoya la an jagoyalen don k'o san ko n'a ma ɲɛ min kɔ ni Ernest tɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la moise ko k'a fana ka contrat k'a kan ka falen da ka yɛlɛ maa kura ye o kana mali balontannaw ni farikolo ɲɛnajɛkɛlaw k'olu ka maɲɔgɔnw di nin ye kuma la kumabaw ye han fala ye anw sera ka mun tɔmɔ a ɲɛfɛ sabula babu in ka jan a ye fɛn caman de fɔ c'est-à-dire a bɛ komi sa fédération kɔni tun bɛ yen nka k'a fɔ ko jamana yɛrɛ sigilen don sariya minnu kan wari donni ni wari bɔliko la o sariya fosi tɛ yen a bɛ jo di maa min ma i b'o dɔn Seku Jogo Keyita ale ni kuma fɔ a mɛnna ko yan'u ka taa bureau kura sigi k'u ka fédération ka audit kɛ yan'u ka taa bureau kura sigi jɛkulu minnu b'a kɔnɔ k'u k'olu ka audit kɛ mais sisan a kɛra sa an kɔni ye kɔfɛ sen bila ɲɛfɛ sen de ɲɛ sa o yɔrɔ degun min b'a la bi a ma dogo maa si la nka ɲɛnabɔcogo moise ko k'ale n'a ka cɛ dɔ bɛna fɛɛrɛ sigi ko ka se k'a ɲɛnabɔ an ye min sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la yan'an ka taa Tumutukaw fɛ yen Wɔlɔfɔw fɛ yen kunun k'o sɔrɔ waati min na an bɛ ka taa so an y'a mɛn sa k'u ka premier ministre n'o ye Usmane Sonko ye ko Basiru Jomayi Jakari Faye n'o ye jamanakuntigi ye o ko k'ale bɔ a jɔyɔrɔ la sɛbɛn min kalanna Senegalikaw ka télévision so la fala ye sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ ko mai kalo tile 22 min ye premier ministre Usmane Sonko ye a n'a ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen ko a yirala k'a fɔ k'u ka walan sɛbɛn nka a ɲinina ministre fɛ yanni gouvernement kura ka sigi olu ka tɛmɛ ni baaraw ye Basiru Jomayi Jakari Faye ye sɛbɛn in bila ka taa u ka télévision soba la a kalanna ye kunun k'o sɔrɔ nka kunun sɔrɔ fana min ye Sonko ka maaw ye olu ye bɔli daminɛ ni kɔni ye ko ye fo ni maa min ye nin laban ye fala ye a na kɛ malikɛ 2 ti bɛ dankan kelen na sa kɛ ala ka a ko tɔ bɛɛ lajɛlen yira an na sisan an bɛ taa Tumutukaw fɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ biennale min tɛmɛna sango min ye narakaw ye olu sera ka baara min kɛ nara min ye an ka jamana marabolo kura dɔ ye fala ye olu sera ka baara min kɛ an bɛ taa ye e yɛrɛ ka ja talen don Stade Baba Alkayiru kɔnɔna na an ka se k'o yira maaw la n'o ye naraka seko a n'a ka dɔnko Tumutukaw fɛ yen.
ayiwa narakaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn min ye baabu ye ko a ɲɛna kosɛbɛ seko ni dɔnko tumutukaw fɛ nin ye narakaw ka su don ye olu sera ka baara min kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔli nana mali kɔnɔ mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn tilegan in na ta an b'o jɔ yan ni ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa seli musaka ala k'a nɔgɔya ni silamɛ cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ala ka seli don yira an bɛɛ lajɛlen na a k'an bɛn waati wɛrɛ. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do.